O tuma an man kan k'an siya lagosi, an man kan k'an ka walew lagosi, an man kan k'an yɛrɛ lagosi. K'a fɔ k'i golo finnen don, o kɔrɔ tɛ ko awa joli min bɛ farajɛw la ko joli t'i la, ko hakili min bɛ farajɛw la ko hakili t'i la, ko miiri min bɛ farajɛ la ko miiri t'i la. Farajɛw sera ka fɛn fɛn dilan ni fɛɛrɛ ye, ni Ala sɔnna ma, farafin na fɛn dilan min ka gilin o ye, farafin na fɛn dilan min tɛmɛnen b'o kan. O tuma an kana farafinna bɔ kɔ dɛ. Nka an ye mun kɔlɔsi? An balima dɔw bɛ yen, ni fɛn fɛn ma bɔ farajɛ la, o kɛra miiri ye o, o kɛra baara ye o, u tɛ barika don o la. Nka ni fɛn fɛn bɔr'u yɛrɛ fɛ yen, o kɛra miiri ye o, o kɛra baara ye o, u bɛ ɲigin a la. O tuma n'i ɲigir'o la, i ma ɲigin o baara la, i ma ɲigin o miiri la, i miirila i siya de la, i miirila i yɛrɛ de la, o tuma i nan'i yɛrɛ kɔ dɛ.